Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. kana ɲiniŋali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Presse no o ye kunnafoni di siraw ye ko olu ni bɔlɔlɔ kan sariyaw labatuli baaraw bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye cogo di yaasa ka se ka jaabi sɔrɔ o ɲininkali ninnu na Aissata Ba ale ye wulikajɔw kɛ an bɛna a ka sɔrɔtaw yira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Furumuso ka furu ɲɔgɔn janfa furuso kɔnɔna na ko ale ye wale min b'a la ka muso caman sɔrɔ nin waati na a sababuya ye jumɛn ye Ibrahima Ture ale ye wulikajɔw kɛ o ko la an bɛna mun yira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye mais kalo tile 21 san 2025 an bɛna mun dilaw ka baaraw la sisan sariya fila de bɛ kunnafonidilaw mara kunnafonidi sariyaw ani bɔlɔlɔkan sariyaw o waleya kama dɔw kɛlen don k'u yɛrɛ bali tiɲɛ dɔw fɔli la n'a fɔra k'a fɔ ko loi min kan ka u taa ɲɔgɔn ye parce que loi kɔrɔ min bɛ yen n'o u taa ɲɔgɔn ye parce que loi kɔrɔ min bɛ yen n'o tali kɛ délit de presse kan dorénavant o loi in tali kɛ délit de presse kan dorénavant o loi in fɔlɔfɔlɔ o loi in tribunal bɛɛ tun bɛ se ka o loi in juger c'est-à-dire que ni mɔgɔ min ye infraction kɛ o loi in fan fɛ a bɛ f'o ma ko droit commun code de procédure pénale yɛlɛma ni 2022 kɔnɔ o de y'a fɔ ko dorénavant o loi bɛ relever cybercriminalité charia fɛ. Loi min bɛ cybercriminalité hukumu kɔnɔna la o bɛ ta comme délit de droit commun de o procédure dɔnnen don an ka procédure la citation directe bɛ d'i ma ni citation directe dir'i ma i bɛ taa audience de consignation bɛ kɛ n'o bɔra yen nɔ sisan audience wɛrɛ bɛ na pour la forme et le fond or olu ta tel n'est pas le cas i bɛ wele ka taa unité d'enquête ɲɛfɛ ni si l'officier de police judiciaire n'a tilala lamɛnni la a b'i di procureur ma procureur b'i lamɛn il a la possibilité de te placer sous mandat de dépôt. An bɛ wagati min na i ko sisan ka kɛɲɛ ni bɔlɔlɔ labaarali kojugu ye a ka nɔgɔn kunnafonidilaw ma ka u yɛrɛ ye sariya sɔsɔ waleyaw kɔnɔna la walasa ko o bali fo kunnafonidilaw ka sariya ninnu dɔn k'u dɔn lakari. An y'a ye k'a fɔ ko procureur dɔ kumana sisan n'o bɛ commune 4 la cybercriminalité yɛrɛ kɛlɛli fɔlɔ daminɛna ale de bolo commune 4 la yen nɔ presse ka sira kan loi min kan k'a juger cybercriminalité fana sera k'o ka baara ye mun ye donc a y'a yira n'a k'a fɔ anw ka loi min bɛ anw régi
n'anw kunnafonidilaw o ye loi pénale de fond de ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye cybercriminalité concerne o ye loi pénale de forme ye min olu ka u ka baarakɛda ni o ye min y'o créé donc o b'a yira k'a fɔ anw yɛrɛ ka sariya bɛ loi min y'olu créé anw ka sariya b'o sanfɛ. Kunnafoni hɔrɔnyalen don tiɲɛ nka sisan nɔ ka kɛ labatoli ye fo ka fɔtaw latɔmɔ kunnafonidilaw yɛrɛ ka lakana kama ani jamanadenw ka hakɛ labatoli kama. kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ infidélité ni o ye furumuso ka furuɲɔgɔn janfa ye furuso kɔnɔna na ko ale ye wale min b'a la ka muso caman sɔrɔ nin waati na fɔ maa yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko yala furu a nafa ye jumɛn ye a n'a jigiya yɛrɛ ye jumɛn ye o kɔfɛ maanifin bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka mun b'a to furumuso a bɛ to furuso la ka tila ka ɲɔgɔnya kuraw sigi kɛrɛfɛ mun y'a sababu ye Ibrahima Ture ale ye wulikajɔw kɛ ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye a ko la. Tilennenya furuso kɔnɔna na ale tɛ muso caman ka hamina ye o kama maa yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka ka kɛɲɛ ni waati laban ninnu na muso ka tilennebaliya furuso kɔnɔna la ko wale don min bɛ tɛmɛ maa ka faamuya hakɛ kan muso minnu bɛ nin waleya kɛ k'u to furuso kɔnɔna na maaw don minnu b'u ka jarabi furakɛ walima u ka laɲini sabatibaliya furuso kɔnɔna na ka se ka o ɲini fan wɛrɛ fɛ ale ye wale ye min n'an ka tabiyaw tɛ taa. Sa furu caman ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ ka tɛmɛ ɲɔgɔn ye ka taa fɔ somɔgɔw ɲɛna o jugoko tɛ ɲɛɲini yen nɔ quoi. Fɔlɔfɔlɔ an masaw tun bɛ yala de ka dugunaw lajɛ mara bɛ so min kɔnɔ donc u bɛ t'o denw ɲini bi furu la o tɛ kɛ an bɛ musomanninw kɛnɛma de an mana min ye kɛnɛma ma an b'o ta an b'a fɔ k'an b'o furu alors que jogo min b'ale t'o jogo dɔn bon i mana o furu kɛnɛ i ka so donc a lamɔna ni jogo min ye a bɛ taa n'o jogo de donc e ka fɔ a tɛ se ka ɲɛsigi sɔrɔ sigi la. Muso ka tilennebaliya furuso kɔnɔna na a kun ka ca i n'a fɔ lamɔ cogoya ka taa bila muso yɛrɛ ka nata kojuguw la. Musoman dɔ bɛ yen a bɛ furu cɛ dɔ ma don dɔ la o b'a sɔrɔ fɛn bɛ cɛ kun bon don nataw la ni garijɛgɛ nɔgɔyara dɔrɔn o tun bɛ ambiance duman min na n'o tigɛra dɔrɔn muso bɛ nata a bɛ taa fan wɛrɛ fɛ donc a bɛ na ni jogojugu ye. Dɔw ta fana ye u tun bɛ vie dɔw kɔnɔ mal vie u tɛ se ka furu yɛrɛ de bato quoi. Muso ka tilennebaliya furuso kɔnɔna na ko ale ye wale ye min tɛnkunnen don kunnafoni tɛmɛbaliya furuma. Sakakaw ka denmuso de don a bɛna fɔ ko karisa muso de don. Cɛ o cɛ n'i nana seereya la k'a fɔ ko i muso bɛ k'i janfa ni cɛ wɛrɛ ye ou bien muso n'i nana seereya la k'a fɔ i cɛ bɛ k'i janfa ni muso wɛrɛ ye donc sariya b'i bolo i ka taa tribunal la ka taa furusa ɲini n'a ma bɛn i ma voilà et donc n'i taara furusa ɲini donc n'i nana ni a prévu ye donc sariya tigilamɔgɔw bɛ kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ aw ka se ka bɛn mais ni i yɛrɛ ko k'a fɔ a tɛ bɛn ne ma karisa ye n janfa yɛrɛ de donc ne tun ma sigi nin ye k'a fɔ furu ka sa donc hakɛ b'i bolo donc furu ka se ka sa bon ala k'an kisi ni furu sara dɔw bɛ se ka kɛ o b'a sɔrɔ denw b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka gɛlɛya caman don denmisɛnninw ka ladamu na a bɛ se ka gɛlɛya caman don hali i ka muso wɛrɛ sɔrɔ i fana na. Muso ka tilelibaliya ale ye fɛn ye min nacogo ka ca i n'a fɔ kumaɲɔgɔnyabaliya ale ni ɲɔgɔn faamuyabaliya walasa ka dankari ni ko ninnu na fo kumaɲɔgɔnya ale ni bɛn sinsinli walew ka kɛ furuso la waati bɛɛ. ayiwa ni de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ championnat national D1 basketball ale tile filanan wulikajɔ hukumu kɔnɔna na USFAS cɛmanw ale ni CRPT cɛmanw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ min ye USFAS musomanninw ye olu ni Jeliba AC musomanninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ndolantan ni ɲɔgɔnbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye k'a dɔn k'a fɔ palais des sports Salamatu Mayiga la an ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ u ye mun sɔrɔ an ka ɲɛmada u ka sɔrɔtaw fɛ. Wanaw ka kɛnɛ tali ni segini ɲɔgɔn sɔrɔ tɛmɛnen kɔ sa nganaw ka kɛnɛ baaraw bɛ sen na o la bɔgɔ fɔlɔ baaraw tɛmɛnen kɔ bɔgɔ filanan hukumu kɔnɔ sa CRBT ale ni USFAS kun kɔdalen ɲɔgɔn na n'a ye k'a fɔ ko CRBT ale kɔni sɛbɛnka sɔrɔ bɔgɔ fɔlɔ la USFAS ale kɔni kun ye burunkojugu ye Stade Malien ɲɛkɔrɔ ni ɲɔgɔn sɔrɔ in na sɛbɛnka nafa kun ka bon ni tɔn fila bɛɛ ma i b'a fɔ maaw kun sigilen don k'a kɔnɔ cogo min na a bɛna kɛ basketi ji jalenba ye o la finitigilakaw de bɛ ɲɛ yira maaw la mun b'a yira k'a fɔ k'u nakun ye sɛbɛnka sɔrɔlen an bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'u ka sɛbɛnka ye 57 47 soit kuru tan bɔɲɔnko tako laban hukumu kɔnɔ sa CRBT bɛna wulikajɔ fanga bonya kosɛbɛ nka u tɛna se ka segin ka na USFAS bɛ sɛbɛnka sɔrɔ 76 72. An ye erreur min kɛ kunu an b'a essayer k'olu corriger bi pour que ka gagner n'an bɛ fɛ ka taa playoff la il fallait gagner aujourd'hui pour que ka to course la alhamdoulilah an bɔra ka gagner sisan nɔ. Bien vrai que on gagne 5 points non 4 points bon donc c'est pas fini bon donc le match prochain comme ça il faut gagner impérativement 5 points yeah inchallah pour va wolo chini na la tuma jeudi match ama labɛn. An balakaw ta fanfɛla la an bɛ se k'a fɔ k'o fana kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye buruni kun dama ni maa si la ka d'a kan bɔgɔ fɔlɔ wagatiw la olu fila bɛɛ kun buruna n'o bɛ tali kɛ AS Police ale ni Joliba Athletic Club kan ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ Joliba de ka wulikajɔ bɛ bonya u bɛ bagabagaliw kɛ ka sɛbɛnka ɲɛnɛma sɔrɔ ka tugu ɲɔgɔn na kartan fila fɔlɔ la n'o bɛ tali kɛ 17 ni 11 ani 33 29 sɛngɛlafiɲɛbɔw la tago filan laban kɔnɔna na sa Joliba b'i sinsin a ka sɛbɛnka in kan ka taga kuncɛ ko ɲuman na 3e kartan o bɛ kuncɛ 52 41 a bɛ taa kuncɛ Joliba ka sɛbɛnka kɔnɔ 87 50. Il n'a qu'à jouer, tu joues pour gagner. Bon, maintenant, fais nos manières en boulot.
olu de y'a to an ye nin résultat in kɛ. Maintenant, je crois que l'encadrement, on va tirer tous les enseignements. Mɔgɔ kura minnu nana olu ni u nana sɔrɔ an b'u ɲɛ dɔɔni mais u bɛ ka essayer ka kɔnna n'u sera ka kɔnna jeudi don yɛrɛ ka ɲɛ a bɛ diya an ye kosɛbɛ parce que an mago b'u la. Ni ɲɔgɔnsɔrɔ ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan sa an b'a ye k'a fɔ ko Stade Malien cɛ kunda ani muso kunda olu kɔni y'u ka tige sɔrɔ ka taa play-off la n'o y'a final yɛrɛ nka tige fila tɔ n'o bɛ tali kɛ cɛw ka kelen ani musow ka kelen kan o baaraw bɛna bila sen kan ni alamisa nata n'o bɛ tali kɛ nin Caridas kofɔlen Boko sabanan ntolantɔ hukumu kɔnɔna na a bɛ kɛ Palais des Sports Salamatu Mayiga la. kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kɔkanko kibara hukumu kɔnɔna na Isa Sise ale ye wulikajɔw kɛ Mamadu Jalo bɛ a ka sɔrɔtaw lakali an ye an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ ŋunuŋunukan cayalen don bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a jira k'a fɔ Côte d'Ivoire finitigilakaw ka ɲɛma n'u ka chef d'état-major ye k'ale fatura. Nin kuma in a galontigɛra Agence nationale de sécurité des systèmes d'information ANSI o fɛ k'a jira k'a fɔ maa min kɛra nin kibaruya jugu in cariba ye a tigi ye Burkinaka ye wa ŋaniya mun b'a la ŋaniya ɲumanw tɛ o kama a ye nin kuma in nin ka galontigiya. Congo RDC kaw fɛ yen nɔ fɛn min ye kiiritigilamɔgɔw ye Cour constitutionnelle u ye san 10 jagoya bara ɲangini bere ta k'a da u ka jamana gouvernement ɲɛma kɔrɔ fɛ n'o ye Matata Ponyo ye ka da a ka waleyaw kan yuruguruku sira kan fɛn bɛ tali kɛ dollar wari miliyɔn 245 o de kɔni yuruguyurugura nin ma kofɔlen fɛ. Afrique du Sud kaw fɛ yen nɔ Cyril Ramaphosa ale tɛ taama kɛ ka taa Washington jamana kɔnɔ a kunbɛra aramisadon Donald Trump fɛ min kɔnɔna la ni jamana ɲɛmaa filaw u ye ɲɔgɔn ye kɛ walasa ka se k'u da don u ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kow la fo ka taa se kuma wɛrɛw ma n'o bɛ tali kɛ dancɛ minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ douane sira kan ani fɛn min ye musakako ye dédouanement o n'a ɲɔgɔnna caman ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Washington ani Pretoria nɔgɔya da bɛ se ka kɛ olu la u ka kɔrɔfɔw a bolila olu kan kosɛbɛ. Ugandakaw fɛ yen nɔ sariya kura dɔ y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jamanaden gansanw ye olu kɔni na se ka kiiri finitigilakaw olu ka kiiri bondaw la an bɛ wagati min ko sisan nɔ u ka wasadenw ye kalata kɛ ka ɲɛsin ni sariya kura in ma min b'u ka gouvernement yamaruya ka se ka jamanaden gansanw ni ka olu wele bɔgɔ jeninen kan min bɛ finitigilakaw olu tɔgɔ la fanga sinamatɔn kɔni y'a jira k'a fɔ ni sariya mun talen filɛ nin ye Uganda jamana